Sina bɛɛ hakɛ ɲini jɛkulu o ka baarabila hukumu kɔnɔna la an wulila ka don dugu kɔnɔ bi ka sɔrɔ bankiw bɛɛ lajɛlen datugulen don ale ni station service ni o ye essence feere yɔrɔ ye olu caman fɛnɛ datugulen don ka sababuya kɛ sina bɛɛ ka ni baarabila in ye an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Maliyactu kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ segin ka don an ka baaraw kɔnɔna la k'aw ladɔnniya ka fɔ bi alamisa don avril kalo tile 17 sina bɛɛ ka baarabila hukumu kɔnɔna la ni o tile fɔlɔ bɛnna bi ma an donna dugu kɔnɔna la ka yɔrɔw cogoya lajɛ an ka jateminɛw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko banki bɛɛ lajɛlen datugulen don o tɛmɛlen kɔfɛ station service fɛnɛ ni olu ye essence feere yɔrɔw ye o caman de fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu datugulen don o kɛlen bɛ ka degun caman lase dugudenw ma an ka jɛ an ka maa damadɔw ka hakilina lamɛn nin ko kan cɛna bi ta kɛra degun da yɛrɛ ne yɛrɛ kan ka voyager sini ka taa Sikaso kabini ala de sɔgɔmada fɛ ne ye mɔbili ta Bako Jukɔrɔnase la ka Bakɔfɔla bɛɛ mɔgɔ kana yan bɛɛ carburant tɛ ka sɔrɔ vraiment an b'a ɲini faamaw fɛ ni an kɔni t'a dɔn mun bɛ yen dɛ ni problème bɛ sen na u ka se k'a résoudre n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw ka mobili jɔlen carburant foyi tɛ mɔgɔw kan u jɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan cɛna a laban bɛ ka kɛ degun ye walahi a kɛlen bɛ i ko maa caman kun tɛ nin baarabila in kalama essence sanna caman de bɛ yen nɔ u bɛ ka don station kɔnɔna la ka taa sɔrɔ yɔrɔ datugulen don feere tɛ ka kɛ o mɔgɔ caman de ni jigilatigɛ bɔra an ka jɛ ka Bubakari Jalo lamɛn ale ye moto taxi bolila ye bon n donna ka bɔ parce que n mago bɛ essence de la n ma essence sɔrɔ parce que station bɛɛ datugulen don hali sisan yɛrɛ ne ye dɔ ta ACE kɔnɔna la yan nɔ ka taa fo Mayamugu la Mayamugu mairie la ko n bɛ essence ta n donna a kɔnɔ n y'a sɔrɔ a bɛɛ datugulen don mɔgɔ si t'a kɔnɔ donc a ma nɔgɔn dɔɔni quoi n'u m'a lajɛ ka ko ɲɛnabɔ pour que ko ka se ka sigi sen kan c'est pas facile hein a degun ka ca essence yɛrɛ tuma dɔw yɛrɛ essence bɛ se ka augmenter yɛrɛ ka dɔ fara a prix kan bon hali n'i ye client dɔw ta n'i ye prix nasugu dɔ f'u ye a ko ka ca trop bon ni essence fana tɛ ka sɔrɔ an bɛ baara kɛ cogo di bi bi in na sisan an ka baara ye telimani boli de pour que ka se ka dɔ sɔrɔ an bɛ se ka don n'an ka denbayaw bɛ se ka balo cogo min na bon n'a sɔrɔ essence fana t'i bolo i b'a kɛ cogo di donc i bɛ jɔ nord la an bɛ tile yɛrɛ ban kunturula an tɛ hali mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ bon il faut que station ka se ka dayɛlɛ pour que an bɛ se ka essence sɔrɔ cogo min na an fana bɛ se k'an ka degun n'an ka besoin sɔrɔ a la quoi. nka nin bɛɛ n'a ta Seku Kanute ale limaniyalen don nin ko la. a bɛ degun las'an ma mais degun min bɛ s'an ma an b'a muɲu ka sababu kɛ jamana bɛ position min na sisan fɛn o fɛn mana k'an na an b'a bɛɛ muɲu voilà. An balimaw aw tulo garisɛgɛ de tun ye nin ye bi Maliyactu tɔgɔ la an ka foli bɛ aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ.